a fɔ ko aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoniw kɔnɔ i n'a fɔ n bɛ deli k'o fɔ na cogoya min na sanga a n'a ka waati o bolo dɔgɔnin den kelen ale tɛ se ka bɛlɛ ta n kelen b'a bɛɛ dɔn e kana se ka fiyewu i kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ an man ka dibila baarakɛlaw fo hali n'a ma ɲɛ olu jɔyɔrɔba bɛ an ka jɛmukan ninnu la kumaso in kɔnɔna la ne balimamuso ma se ka sira sɔrɔ nka a y'a denkɛnin bila ka na a jɔyɔrɔ fa bi Isu Petit Muktar Ba Tarawele Basa wa cɛ i kuntigɛ in jɛlen bɛ bi dɛ bamanankan la n'i fɔra i bɛ laminɛli kɛ fɔlɔ n'o de ko i kuntigɛ in jɛlen don mais ne y'i fo fɔlɔ ne de fana ko i bɛ laminɛli kɛ foli tɛ wajibi ye laminɛli de ye wajibi ne lamɛnba in sa i bɛ laminɛli kɛ fɔlɔ ne de fana ko i kuntigɛ in jɛlen don bi a fɔ ko i sɔnna o ma k'a sutu ma ni maraka ɲɛ dɛ mais ne bɛna parce que ni ne balimamuso ma se k'i mara ne b'i la i bɛn n'a la i bɛ mara sinɔn a bɛ cogo di an b'a la tan kibaruya jumɛn bɛ dugu kɔnɔ kibaruya min bɛ dugu kɔnɔ kibaruya dumanw dɔrɔn kɛ d'accord an bɛ foli di an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma an'an filɛbaw o nin y'an sigilen an ka kunnafoni kɛnɛ kan ko muso bɛ to k'a fɔ ne ma k'a denkɛ ye ne n'o de f'a ɲɛna n'a ye ne sɔrɔ den ye i b'i den wolo dabila pewu a dabila la o m'a dabila kun min kama parce que e ma kɛ nafama ye ni e ma kɛ nafama ye i y'a dɔn a dabilali ka gɛlɛn d'accord an bɛ don an ka kunnafoniw kɔnɔ an bɛ taa an ka kunnafoni kunfɔlɔw la a ko kalabankɔrɔ ko kɛnkɛri dɔ attaquera mɔgɔ 2 fɛ mais k'u tɛgɛ tilala ka dɔgɔ k'a sɔrɔ 12 b'u bolo Isu Petit Muktar Ba Tarawele i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na n mɛnna an ka ko la ani n tora la nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ kunnafoni in bɛ taa n'a ye an yɛrɛ ka sigida la n'o ye kalabankɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalabankɔrɔ sugu kɔnɔna la ni kɔni kɛra binkani wale min ni a taara ka kɛnkɛyiri dɔ sɛgɛrɛ n'i ko ko kɛnkɛyiri o ye an ka sojɔminɛnw bɛ feere yɔrɔ kuranminɛnw ni a tɔ bɛɛ lajɛlen bon bin kɛra o kan o tuma a cɛ a m'a bila dagirinda la n'o ye Monsieur Sanogo ye Monsieur Sanogo a kɔni wulila ni ka taa a ka damagosi jira kalabankɔrɔ polisiso la ka taa jira k'a fɔ ko bin kɔni kɛra ale ka yɔrɔ kan o de kɛlen o hukumu kɔnɔna la an ka commissaire min bɛ ale m'o bila dagirinda la ale kɔni wulila ni ka a n'a ka cɛ dɔw ka dolen da daminɛ dolen da in Isu Muktar Ba Tarawele o nana kɛ sababu ye f'u ye kameleni fitinin ni t'a fɔ denmisɛnnin fitinin yɛrɛ koyi san 16 i balimakɛ don a tɛ Amadu Tarawele ayi munna Amadu n'a se ka kɛ Amadu Ture a Ture tɛ Tarawele e ye Ture laka so ye e taara kaso bɔ la sisan a falen don Tarawele lakaw dɔrɔn Isu Muktar Ba Tarawele ni denmisɛnnin fitinin san 16 bolo kɔni dalen filɛ ni o kan tɛgɛ dalen o kan u y'a sɛnsɛn ka nana u ka jabala la kana ɲininkali busamisɛnnin guwa la nka ani a fa yɛrɛ taara ɲɔgɔn fɛ koyi o de hukumu kɔnɔna la a kɔni ma sɔn ka jɔ ko in na hali fitinin nka a kumacogo o y'a jira k'a fɔ ko a bɛ dɔ kalama la k'a sababu kɛ o de kɛra sababu ye fo an ka finitigilakaw ye pisi dɔ de sɔrɔ pisi min ni o b'a jira k'a fɔ hali ni ale t'a la minnu kɔni y'a kɛ a b'o olu dɔn ja o y'a sɔrɔ nin maa kofɔlɔ 2 ninnu u kɔni tun ye u kunda Kucala kan Isu kelen o ye fasirikala kelen no k'o tɔgɔ to dibila o ye BA ye kelen o ye AT Isu Muktar Ba Tarawele u kɔni wulilen filɛ nin ni ka taa u dama gosi ye fɛnɛ finitigilakaw la n'o ye Yamadu Gumane da taara gosi o la o fɛnɛ kɔni ye Kucala commissaire ye o m'a bila dagirinda la ninnu maa 2 u jɛra ka u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka taa tɛgɛ da nin kabeleni kofɔlen ninnu na u yɛrɛ bɛ minɛ wagati min na Isu Muktar Ba Tarawele o y'a sɔrɔ CFA wali 12 o b'u bolola la fini caman a tɛna kɛ marché jara o taara fini caman san Isu Muktar Ba Tarawele téléphone iPhone an bɛ sali ninnu bloqué ni minnu ye iPhone caman fɛnɛ iPhone den kelen tun b'u bolo ka taa se moto ma u b'a fɔ moto ma ko SAR i bɛ SAR dɔn ni SAR dɔn fo a CG bɔlen don ka taa a sɔrɔ o b'u olu bolo o kɔni yɔrɔ bɛɛ u y'u minɛ ni ka segin n'u ye Bamakɔ yan ka na ɲininkali tɔw banba u la ninnu kɔni jɔra u ka kow la Isu Muktar Ba Tarawele u ko ko olu de kɔni kɛra nin baara in kɛbaga ye o tuma février kalo tile 8 tile 6 u bilala ka taa commune 5 tribunal ɲɛkɔrɔ u ni bere mun ka kan k'u da u kan mɔgɔ bɛ ka ɲina mun kɔ sisan c'est à dire u b'a ɲina k'a fɔ de ni i kojugu kɛ sisan i tɛ se ka dogo bilen i ma ko dɔ remarqué Bamakɔ wa Bamakɔ bɛ caméra sisan a caméra kɔni ka ca an ka région fana bɛɛ bɛ ten i b'a kalama caméra kɔni ka ca sisan ko bɛ yen dɛ surveillance ni i y'i ci k'a ye n'i ma banba i yɛrɛ hakili la k'a fɔ k'i dogolen don k'a sɔrɔ i yelen o b'a sɔrɔ i bɛ kɛnɛ kan d'accord Musafa an bɛ bɔ yen nɔ
an bɛ taa festival 2023 la festival sur le Niger i b'ale dɔn ne tɛ Segu ka ya Segu e bɔ Segu ne ko a f'i ye ko ne bɛ festival kɛnɛ kan e bɛ bɔ Segu fa ye mɛ cɛ ne ka yɔrɔ ka ca Segu dɛ ni mɔgɔ ka so bɛ bamanankin na n kɔrɔkɛ ka so bɛ Amidalayi den la échangeur jɔlen filɛ yɔrɔ min na k'a da ɲɛ bɔ k'a ɲɛsin village kani yɛrɛ ma an ka so ka ca n'i ko ko n k'u compte o ka ca ne ye Segu ka de o d'accord ɲinan festival sigi kun k'an k'an yɛrɛ lajɛ an k'an yɛrɛ a dabɔra an k'an yɛrɛ dɔn an yɛrɛ ye jɔn ye Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na festival sur le Niger ni kɔni kɛlen don festival ye san o san festival mun bɛ kɛ wa a festival n'a ye n ja n b'a fɔ n ko Mali bɛɛ a festival ɲɔgɔnna festival tɛ kɛ ka sabu kɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ ka diɲɛ fan bɛɛ ha ka ja u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔna la ni ka sanni feere ani jamana in yɛrɛ seko ni dɔnko ni ka a da kɛnɛ kan ɲinan ta janvier kalo tile 31 ka taa bila février kalo tile 5 la an kɔni seko fara i n'a fɔ ko lahara bɔlɔnba Isu Muktar Ba Traoré ɲinan ta kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an yɛrɛ bɛ se ka an yɛrɛ dɔn cogoya min na na an ko ko an bɛ se k'an yɛrɛ dɔn cogoya min na Isu Muktar Ba Traoré fɔlɔ la n'i kun ye fila ye Mali kɔnɔ dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ nin ye fila ye n'i ye bamanan ye i b'a dɔn k'a fɔ nin ye bamanan ye n'i ye bɔbɔ ye i b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye bɔbɔ ye kun tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ an ka tabiyaw hali an donfiniw b'o la walima hali tamati cogow b'o la an'an kumacogow ɲinan taw kɔni o kun sigilen don o de kama Isu Muktar Ba Traoré Atayɛri Mayiga n'ale yɛrɛ ye festival in coordinateur ye a kɔni bɔra ka foli ani tanuni ko o di bɛɛ lajɛlen ma k'a dɔn k'a fɔ ko ɲinan festival kɔni kɛra festival mun kɛra ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ wa a kun ma dabɔ foyi kama Mali seko ni dɔnko Mali fan bɛɛ seko ni dɔnko bɛ se ka yira kɛnɛ kan cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna la festival wa a ɲuman kɛra Isu Muktar Ba Traoré a ɲuman tɛmɛna wa fasirikɛla yɛrɛ ko an ka ta k'a lajɛ jamana 32 bɔɲɔgɔnko Isu Muktar Ba Traoré olu de kun bɛ kɛnɛ kan Mali kɔnɔ fɔ ka taga se Mali kɔkan ma Isu Muktar Ba Traoré salon dɔ kɛra ni a bɛ fɔ o ma ko contemporaire i b'o dɔn e t'o dɔn n tɛ salon contemporaire fo n'i ye Sale ɲininka o la ne hakili la k'a fɔ ko o ye inavion mɔgɔw yɛrɛ ka fɛnw ye o tɛ n'i y'i ban kuma la ne tɛna i ka professeur tɛna n'i ye ko i ɲininkara contemporaire la k'i ko k'i t'a dɔn an ka taga mana kɛ olu bɛ sɛbɛkɔrɔ dimi i kɔrɔ furi ye Isu Muktar Ba Traoré o salon baden kɔni kɛra salon in kɔni ma kɛ dɔwɛrɛ foyi kama k'a yira ko nin ye bi Mali ye bi Mali a tɛ dɔwɛrɛ fɔ an ka fɛn kɔrɔbaw Isu Muktar Ba Traoré an ka seko ni dɔnko fɛn kɔrɔba minnu bɛ yen ni ka a yira diɲɛ maa la Isu Muktar Ba Traoré wa kɛnɛ in yɛrɛ kan u tilala ni ka ɲɔgɔn dan kunkurunin kɛ Isu Muktar Ba Traoré an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw kan Isu Muktar Ba Traoré o jɔyɔrɔ sabanan yɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré o nana di Dramane Toloba ma Dramane Toloba ale bɛ peinture de kɛ o tɛ jɔyɔrɔ filanan o dira Sidi Hayidara ma Sidi Hayidara ale ye photographe awɔ o tɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré o nana di Mohamed Bangouli Keita ma Isu Muktar Ba Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen ye seko ni dɔnko baarakɛla wa a bɛɛ lajɛlen ye malidenw ye olu de filɛ nin ka nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ nka fasiri kɔni ko festival sur le Niger ɲinan ta a kɛra hɛrɛ ani baden kɔnɔna la kasara foyi foyi ma k'a la o de hukumu kɔnɔna la an kɔni ye weleweleda kɛ ka nisɔndiyaba kɛ hali n'a ma ye an ka premier ministre n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye ale yɛrɛ de ye baara in kurumu kari o de hukumu kɔnɔna la festival kɔni bannen an ye ɲɔgɔn fo ka ɲɔgɔn waleɲuman dɔn ka tila ka weleweleda kɛ ko ni Ala ma baasi kɛ ko san wɛrɛ Ala k'o jira an na an bɛɛ lajɛlen bɛ taa hali n'a ma ɲɛ san o san e kɔni bɛ sali bila u b'a ka valise labɛn u ka festival bɛɛ kɛ u bɔra Sugunikura la u nana Alide Bamako la d'accord Musa an bɛ bɔ yen nɔ ne y'a fɔ ko sali ka bɔ yen kɔ ka tugu ne kɔ sali b'a dɔn mun bɛ kɔ n'a tugura kɔ a b'a dɔn mun b'a sɔrɔ ne tɛ ka bɔ yen kɔ ka tugu ne kɔ d'accord don o don muso b'a ka valise labɛn o bɛ taa Alide Bamako la o fana tɛ dɔn ni Alide Bamako tɛ d'accord Musa n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa an ka kunnafoni sabanan nɔfɛ ko an ka maa faala ɲinini maa faala jugu dɔ o tun bɛ ka ɲini kosɛbɛ kosɛbɛ a ko bolo dar'o kan Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra ko i n'a fɔ an ka kunnafoniw tɛmɛnen la an y'a fɔ k'a fɔ ko
an ka finitigilakaw ka yɔrɔ mun bɛ yen n'o ye ka ngo nin kɔni ye ko ye ko min ni a bɛ mɔgɔw gaw kamana la kosɛbɛ kosɛbɛ o ma sɔrɔ ka da mun kan ni i ka affaire kun bɛ ka na i kun bɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ sani ka se ala ni yɔrɔ kun kelen don yɔrɔ siranin ye kosɛbɛ kosɛbɛ hali ni mɔgɔ kun ye convocation tigɛ ka di i ma ko ka ni yɛrɛ b'a la a taara wele fo ka na donc ka taa la ka ko ba yɔrɔ ɲɔni ta o b'a yira k'a fɔ ko ka yɔrɔ ye Isu Muktar Ba Traoré yɔrɔ mun kun bɛ baara kɛ a ɲɛma nka baara la fili tɛ ban wa baara yɛrɛ fɛnɛ la gasi tɛ ban o de kɔni hukumu kɔnɔna la binkannikɛla juguw kun filɛ nin ye ni ka a ɲɛgɛn wɔgɔbɛ ni ka taa n'u sen ye nka mun ye an nisɔndiya kosɛbɛ kosɛbɛ o yɔrɔnin bɛɛ u yɛrɛ wulu sera ka tɛgɛ da mɔgɔ saba kan nka mɔgɔ minnu kun bɛ a la k'a fɔ ko minnu kun ɲininen don yɛrɛ ne kɔni hakili la Mukuru ye bɔgɔ yɛrɛ koyi Mukuru ye bɔgɔ ye fɔlen kun tɛ bɔgɔ ka sonyani ko mɛn dɛ Mukuru ye bɔgɔ ye jango ka se mɔgɔ faga ko ma o de kɔni hukumu kɔnɔna la wa n'i y'a finitigilama yɛrɛ ye koyi u fila bɛɛ finitigi tɛgɛ kɔni dalen filɛ nin kelen kan Isu Muktar Ba Traoré tɛgɛ dara kelen mun kan e k'o tɛ kɔrɔkɛ yɛrɛ ye wa Kusi Bumba Mukuru ale kɔni minɛlen filɛ nin ye ka a sabu kɛ an ka finitigilakaw ka bolo di ɲɔgɔn ma n'a bɛ f'o ma ko Interpol tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔni i photo de bɛ jɛnsɛn diɲɛ fan bɛɛ o kuma finitigiw fɛn fɛn ma nin ye sa olu bɛ i minɛ ni ka i di i ka jamana ma tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de kɔnɔna la ale ɲinɛna k'a fɔ ko Mali ni Burukina olu bɛɛ kelen don kelen ye sisan ale bɔra Mali la yan ka taa i sonsoro Burukina tɛgɛ dalen filɛ n'a ka pankuru jigi kɛnɛ yɛrɛ kan Isu Muktar Ba Traoré wa ka an ka tɔn bila a ɲɛ ka a di an ka finitigilakaw ma ne kɔni hakili la fɛn min bilalen don k'ale maa kɔnɔ sisan ale b'o dɔn kosɛbɛ ale b'o dɔn mais o ni Interpol ne ma se ka mun faamu n'o u tɛ nin kɛ Mali ni Côte d'Ivoire parce que an ka maa bolilen caman bɛ Côte d'Ivoire olu bila sɔrɔ bannen de don k'an ka mɔgɔw di mais Interpol bɛ sigi mun kama i n'a fɔ an ka Ture delila ka bɔ ko ka Ture delila ka bɔ a lajɛ Interpol fɛnɛ tɛ fɛn ye k'a fɔ ko i n'a fɔ u bɛ patrouille de kɛ dɔrɔn ka taa i minɛ ayi a kɔni ni i ɲininen don i ka jamana kelen k'i ɲini papier ko fɛn o fɛn bɛ sen na ni e tɛgɛ yer'o la i bɛ minɛ o de la i bɛ ka faamu n'o sa hali ka quarante banna n'i taara k'i b'i ka quarante minɛ machine b'a déclarer k'a fɔ ko Interpol mɔgɔw bɛ sinon hakili wala u kun an ka an ka vidéoman dɔ minɛ Sénégal o kun n'a ka papier dɔ renouveler voilà u y'o bon k'o jɛ ale ka baara o dɔrɔn de c'est à dire ni fini i ta kɛ ka so ɲini ka to ka voyager so la sinon hali an ka to k'a kɛ an o fɛn tɛmɛ ani an ka mɔgɔw dɔw bɛ farajɛ jamana ninnu ka cɛ olu da ka jugu dɛ mɔgɔw de bɛ ka f'i ye o e m'a ye dɔnkilidala dɔ tun ye dɔnkili la sisan k'a caman bɛ sɔn ka sa faransi ya i si bɛɛ tɛ se ka se Mali la ayi non i b'i présenter aéroport la dɔrɔn i bɛ minɛ o ye Interpol ka baara de d'accord donc o yɔrɔ faamuna donc Musa an bɛ bɔ yen an bɛ taa kunnafoni naaninan nɔfɛ Jɛbɔk a ko faama mɔgɔw ye dumuni ni furaw di population ma yen i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na février kalo tile 9 san 2023 nin kɔni ye sigida min ni ani Gawo yɛrɛ kɔnɔna tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 5 ɲɔgɔnna kan an ka finitigilakaw de filɛ nin ye ni ka furaw ni daladumuniw ni fɛn caman ni ka o ta k'o di ni sigidala mɔgɔw ma ka sabu kɛ gɛlɛya bɛ olu dala kosɛbɛ kosɛbɛ Isu Muktar Ba Traoré hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ i sigilen don Kumamugu la yan nka i tɔgɔman dɔ bɛ yen n'o ye Colonel Isuf Traoré ale kɔni ni a ka cɛdenw kelen filɛ nin ye ni ka fɛɛrɛ bala lajɛlen tigɛ yaasa ni sigidala mɔgɔ ninnu wala ɔrɔ a bɛ ka f'i ɲɛna sanga n'a ka waati k'a fɔ ko fasoba Mali tɛ ɲinɛ a den si kɔ o de kɔni hukumu kɔnɔna la an ka finitigilakaw u bɛ kɛlɛ la nka u bɛɛ ta u hakili bɛ an ka maa sigilenw na minnu bɛ nin yɔrɔ in na Isu Muktar Ba Traoré o de hukumu kɔnɔna la denbaya 400 ɲɔgɔnna olu de kɔni kɛlen filɛ nin ye ni ka nin fɛn ninnu sɔrɔ Isu Muktar Ba Traoré makɔrɔni bɛ o la sukaro bɛ o la ka taga se tulu ma ani Isu Muktar Ba Traoré safinɛ carton caman i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogoya min na nin kɔni de tilalen filɛ nin ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Isu Muktar Ba Traoré o de kɛlen o kɔni kɛra nisɔndiyaba ye ni sigida mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka finitigilakaw fana sera ka u to nin kɛnɛ in kan ni ka weleweleda k'o di an bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ n'i y'a ye u bɛ kɛlɛ la nin kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen kun ye anw ni an bolofɛnw bɛ se ka makara cogoya min na wa a kɛlɛ in fana tɛ se ka taa ɲɛfɛ ni anw fasodenw
ma danaya da an ka finitigiw kan ani ni ka tila ka u fɛnɛ dɛmɛ u ka baara la k'a sabu kɛ bamananw b'o fɔ kuma caman k'a fɔ ko an maa caman an bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn dɔn ni an kɔni sigara maa mun na yaasa an bɛ se ka kunnafoni di olu ma cogoya min na o b'olu ka baara nɔgɔya i bolo i bonya b'a la fisɔn. D'accord o faamuyara an b'an ka finitigiw fo o baara ɲumanw na kosɛbɛ mɛ n'an bɛ bɔ yen nɔ an bɛ taa kunnafoni donna nɔfɛ ko sini ye kuma welekan bila k'u ka u k'a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka Mali terrorisme kɛlɛ cogo min na. Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ n bɔra k'a f'i ɲɛna cogoya min na sanga a n'a ka waati bɛɛ tɛ se ka sɔn mɔgɔw la wa bɛɛ yɛrɛ tɛ se ka ban mɔgɔw la o de kɔni hukumu kɔnɔna la Chine kɔni bɔlen filɛ ni k'a ka weleweleda kɛ weleweleda min ni a y'a ɲɛsin diɲɛmaa ma k'a fɔ ko fasoba Mali filɛ nin yɔrɔ min na i ko sisan bɛɛ lajɛlen kan ka fasoba Mali dɛmɛ yaasa bɛɛ ani kelenya o bɛ se ka basigi an fɛ yan cogoya min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔni ye le représentant permanent adjoint de la Chine ale de kɔni tun bɛ Nations Unies mɔgɔw ka kɛnɛ kan n'o ye Chinois ninnu tɔgɔ fɔli ma nɔgɔn dɛ. Ayi f'i ka i bɛ i cɛ Mja Deng ni yɛrɛ ta ka nɔgɔn dɔɔnin. Est-ce que Matu tɛ se k'a fɔ? Matu bɛ se k'a fɔ. Ale nɛn fɛnɛ salen don ale yɛrɛ ni Chinois bolo Asiatique beauté de b'ale la n'ale y'a fɔ o tɛ bali mɔgɔ la. Isu Mukutari Ba Tarawele a kɔni bɔra ka kuma k'a fɔ ko fasoba Mali kan ka dɛmɛ yaasa fasoba Mali kɛlen don ka baara min ta n'o ye ka dangarikɛ banbanciw la bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la sisan danni na kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don o de b'a to a b'a jira k'a fɔ ko sani communauté internationale mɔgɔw ka wuli jalakilibaw la k'o ta ka fasoba Mali sɛgɛrɛ u dun bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la san damadamanin tɛmɛlen kɔ Mali kun ka gɛlɛ o ye gɛlɛya dan ye ni banbanciw ka wali nka sisan an y'a ye k'a fɔ ko an ka finitigilakaw bɛ ka sebaaya sɔrɔ o de fɛnɛ hukumu kɔnɔna na halisa olu kɔni bɔlen don ni ka jalakili jugu ta ka fasoba Mali sɛgɛrɛ a kɔni ko olu Chinois wa olu bɛ fasoba Mali kɔ wa u bɛ fasoba Mali dɛmɛ sira bɛɛ lajɛlen kan yaasa an ka jamana marabagaw kɛlen filɛ nin ka nin baara mun daminɛ bɛn ni kelenya ni basigi bɛ se ka don jamanaba in kɔnɔ cogoya min na ko olu kɔni bɛ u dɛmɛ u la wa olu fɛnɛ se bɛ mɔgɔ mɔgɔ la ani olu fɛnɛ bɛ se ka weleweleda kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye minnu bɛ se ka fasoba Mali dɛmɛ yaasa an bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na banbanciw kan halisa ko olu kɔni bɛ o baara in bɛɛ lajɛlen kɛ Isu Mukutari Ba. Tiɲɛ la Chinois k'u hin hɔn i b'o kɔrɔ dɔn bonjour i ma taa Chine i ma taa Chine d'accord an bɔra na an bɛ taa ko Mali Burkina Guinée ko ni jamana fila ɲɛnabɔlen don bi sɔrɔsiw de fɛ e ko jamana fila don dɛ an ta jamana saba Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Burkina Faso fasoba Mali ka taa se la Guinée ma ninnu kɔni kɛlen filɛ nin ka jɛ ni ka mini somini dɔ sigi somini mun ni a ba dabɔ foyi kama walasa u bɛ se ka bɛnkan kelen ma cogoya min na hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw kɔni kɛlen don k'u ka dɛmɛ siraw bɛɛ lajɛlen datugu ni jamana saba in ɲɛ o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ ko jamana in u maralen don surasiw de fɛ u tɛ olu fɛla ko ye tuma min na olu bɛ ka u ka jɛjugu ninnu siri ni jamana saba in fɛnɛ bɔra ka a jira k'a fɔ ko olu fɛnɛ ma jɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan i ɲɛ b'a la ko a bɛna kɛ ko ye ko min ni a kɛcogo bɛ juguya kosɛbɛ kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la an ka ministre des affaires étrangères ka fara Burkina ta kan ani ka fara Laginɛ ta kan février kalo tile 9 ka taa se a tile 8 ma olu kɔni kɛlen filɛ nin ye ni ka ɲɔgɔn ye Wagadugu Burkina ɲɔgɔn ye kɔni ma sɔrɔ foyi wɛrɛ fɛ ko bɛɛ ani kelenya mun bɛ ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka sabati ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na yaasa ko caman bɛ yen o ko in bɛ se ka dankari cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ finitigila tajini min kodisa an b'a kɛ tuguni maaw fɛ i n'a fɔ finitigilakaw y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko olu kɔni nan bɛ yaasa u bɛ se ka jamana ninnu lakana cogoya min na ani ko caman bɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ni ka dankari kɛ o de la o de kama u bɛɛ lajɛlen jɛra k'u bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka bɛn ani kelenya u bɛ se k'u sigi cogoya min na jamana kɔnɔna la wa teliya la ni ka tila ka fanga fɛnɛ lasegin an ka bolokɔrɔta fanga ma o kɔni de tɛ se ka kɛ f'olu k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ fɔlɔ